Bamagana lamini na bolomana dugo Abdou Touré alors na bi sey kana Abdou Touré ka don min ye wuli ka joni chesiri malidenw sengene do malidenw nyanne do Abdou ka do o tambali ka saga ka kafo ma chamanye hero sura tunga fe Abdou ngabbi tunga kembe gele awore sabula jamana minu ngumbe nanga manivi bi wuli ka tala nu be ku do yoro soro Abdou nu bu dahir me soro bi dimba ya balu soro Guinée équatoriale kumbola Afrique centrale be kumbala ngani jamana in be ko yarabi Guinée équatoriale yere bilama a kelembe wamani sigatola anta fe ka duna yere ya nyena mais jubaju bora mina nunu nana kabu ka dugula kana bara do ke ka charbon fere ka siriri ke ka bitigi fere ke ka servetu fere u nana war soro ka kla ka ke fendi yanzigile nyana o kuma muna andu genga ta ka bwana dugula an yɛrɛ ko kɛ ko in jubaju bɛɛ filɛ nin min mina n'o o ye sɛngɛ de ye jɛsɛn naani jamana bɛɛ ɲaninen don sɛngɛ b'a bɛɛ la tubabu jamana fara farafin jamana kan Abdou ka do a gɛlɛyara ni n'a ɲɔgɔnna y'i sɔrɔ i k'a dɔn hakili de b'a a to a degun bɛ wuli ka bɔ i kan siga t'o la kɔsa in na min ye gouvernement ye u ye wuli ka jɔ caman kɛ kunnafoni caman bara ka fɔ ko conseil ka taa fara CDM kan u bara ka wuli ka jɔ caman kɛ maa minnu bɛ yen ni ayiwa gɛlɛya m'olu sɔrɔ n'olu ye ɲɛmaaw ye u ye wuli ka jɔ caman kɛ mais Abdou est-ce que o y'a solution ye mun yɛrɛ de bɛ yen hali bi mun be ali bi karamɔgɔ dɔ b'a tungara ye min fɔ a tɛ tɛmɛ o kan sabula an kun ye fɛn o fɛn lajɛ k'a fɔ ko na kɛ gɛlɛya in kun ye a dɔ bɛ yen nɔ kuma dɔ la i b'a sɔrɔ jamana minnu bɛ yen nɔ ni o ye ni jamana ɲɔgɔnnaw ye ni kɛlɛ b'a jamanaw kan i b'a sɔrɔ a bɛ na ni gɛlɛya ye dunanw kan a dɔw fana ni u ka kalataw waati sera u bɛ siran dunanw kana taa ɲami jama cɛla ka u senu kalata la u bɛ gɛlɛya daminɛ u nɔfɛ nka a nana ye k'a fɔ tiɲɛ don kalata sera ninnu fɛ yen ka ban nka gɛlɛya wɛrɛ min bɛ yen parce que u ka jamana présidentsigi élection kan ka kɛ mais maintenant campagne dayɛlɛlen don nka gɛlɛya min bɛ yen i ye min fɔ a tɛ tɛmɛ o kan cogo si la baara caman tun bɛ yen an kun bann'o baaraw ma sisan dunanw nana u bɛ k'o kɛ wa u bɛ ka fɛn sɔrɔ a la donc fɔlɔla hali ni u bɛ minɛli kɛ dugucininw i b'a sɔrɔ kuma caman olu t'a la i b'a sɔrɔ dugubaw Bata Malabo ani minnu bɛ yen nɔ n'olu ye département wɛrɛw ye ni jama ka ca ye nka ni zen minɛliw la i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ foyi ma bɔ yɔrɔ foyi la u ma tɛmɛ dugu il paraît que hali burusi kɔnɔnaw fɛnw na dunan mais problème fana ye min ye maliyɛn dɔrɔn tɛ yan dunan bɛɛ de don maa ma ye dunan ye n'i bɛ nin jamana in na a bɛɛ de kelen bɛ ka tɔɔrɔ sɔrɔ donc maliyɛn dɔrɔn tɛ an k'o fɔ ka bɔ a la siga t'o la alors Abdou i ye min fɔ min ye awa politiki ye o fana bɛna n'a gɛlɛya ye sabula i k'a dɔn jamanakuntigi min bɛ yen fɛn fila don n ka se k'a ja jamanadenw na u ka kɛ n fɛ ni n ye dunanw gɛn sabula o de ye jamanadugudenw ka ayiwa degun ye ni n ye dunanw tɔɔrɔ k'u gɛn a bɛ kɛ sababu ye jama ka fara n kan walima dunan caman bɛ yen i k'a dɔn olu yɛrɛ ma da la n'olu bɛ ne fɛ bilen ka da degun ni fɛn kan ni n ye fɛɛrɛ kɛ k'olu ni bɔ a la sabula nin jamana dɔw la i b'a sɔrɔ dunan bɛ yen u bɛ se ka voter fana parce que nationalité dɔw ye nationalité sɔrɔ donc o bɛɛ de b'a la naam karamɔgɔ dɔ b'a tungara nka gɛlɛya sela hakɛ min ma sisan yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu ye dugucininw ye mɔgɔw bɛ minɛ ka taa u ka gendarmerie ni polisisow la yɔrɔ minnu bɛ yen n'u ye dugubaw ye i n'a fɔ Malabo ani Bata min ye jama caya fɛ u bɛ mɔgɔw minɛ ka taa n'u ye u ka ntolancikɛnɛw de la i n'a fɔ yan Omnisport i n'a fɔ Benisi Marsi i n'a fɔ Mamadu Konate mɔgɔw bɛ taa datugu o yɔrɔw de la donc sisan dɔgɔkun nin kɔnɔna na u ye ko dɔ kɛla o ko ye mɔgɔw dabali ban kosɛbɛ mun bi u kunna an ye kibaruya laban minnu sɔrɔ kapitɛni dɔ bɛ yen n'a nana a bɛ weleli kɛ i n'a fɔ sɔgɔmada fɛ kasodenw bɛ wele sɔgɔmada fɛ cogo min na ani wula fɛ a ko dɔ bɛ yen ko n'ale ye weleli kɛ kuma bɛɛ k'o o tɛ kuma nka k'o b'a tɛgɛ de kɔrɔtan dɔrɔn a y'a fɔ agent fila b'ale nɔfɛ a y'a f'u ɲɛna a ye karisa minɛ u ka fɔ la a ye nin minɛ a ka a bɔ k'a bin duguma k'aw sen a kan donc o fɔlen mun kɛ o fana ye kamalenkɔrɔ kɔni tuma dɔw la o n'a ɲɔgɔn na surtout mɔgɔ min bɛ a bolo bɛɛ kan donc o fana murutila o muruti senfɛ u ye ɲɔgɔn sama u labanna ka na to o ɲɔgɔn sama na dɔrɔn jama yɛrɛ bɛɛ murutila siɲɛ kelen ale maliyɛn dama tɛ dɛ dunan o dunan bɛɛ murutila nka o muruti fana kɔnɔna na u nana mɔgɔ fila remarqué ka fara min ye mɔgɔ murutilen kan o kɛra mɔgɔ saba mɔgɔ fila fana tun ye maliyɛn ye donc o y'u labɔ tɔw cɛla sisan k'u bɛ taa n'olu ye min ye ko gendarmerie la de la gendarmerie maintenant u b'u différer ka to ka kasobonba la donc o kɛlen min kɛ mɔgɔ tɔw fɛn fɛn bɛ yen nɔ u bɛɛ banna dumuni ma
grève de la faim. Donc an b'o de la sisan karamɔgɔ Daba Tunkara. Donc o kɔni ye ko selen a dan yɛrɛ la mɔgɔw mago tɛ foyi la bilen. An ka sasa a banna. Voilà, an ka sasa. N'a b'o dangan na sisan an kan ka mun de kɛ parce que a bɛ ɲini ka kalo kelen bɔ n'a ma caya n'o ye dimanche o ka dɔgɔ ni jamukan bɛɛ ma sigi Guinée équatoriale kɛ i b'a sɔrɔ an bɛ angili ta angili mun fanba bɛ taa Guinée équatoriale kan. Tout à fait. Donc il est temps maintenant an ka jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ parce que jamana ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ bon a kuma tuma dɔ la i b'a sɔrɔ sariya sɛbɛnw ni fɛnw de b'a la pour que ka se ka taa mɔgɔ rapatrier mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen tuma dɔ la bon vraiment il est temps a ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya in bɛ yen ani k'a fɔ ni fura ma ɲini gɛlɛya na sisan a sera yɔrɔ ma a sera ni ŋun yɛrɛ de ma parce que mɔgɔ min mana ban k'a fɔ n tɛ dumuni yɛrɛ kɛ bilen mun t'o la bilen. Fɛn t'o kɔfɛ. Donc ka wele bila an ka jamana ministre ma min bi an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔ n'o o ye son excellence Abdoulaye comment on appelle affaires étrangères ka tila ka wele bila malidenw ka ministre ma minnu bɛ kɔkan na ani minnu bɛ tamayɔrɔ la n'o ye Alhamdu Iliyani ye ka wele bila au conseil ni 16e ma ka wele bila association fɛn fɛn n'o ye a sen don nin n'a ɲɔgɔn na u ka wuli ka jɔ ko dɔ waati sera. Mais Abdou wele kan ka bila jɛrɛjɛkulu wɛrɛw ma o de ye organisation internationale ye OIM b'o la ka taa se ayiwa hali Nations Unies parce que ni a ko degun barika bonyana a ɲini ka tɛmɛ jamanaw kungo kan sa donc jɛnsɛn naani tɔnbaw kan ka wuli ka jɔ kɛ min b'a to fɛɛrɛ ni dabali bɛ sɔrɔ a ko ka dabila ɲɛ bɛ sɔrɔ a la cogo min na je crois qu'an ser'o dangan na. An ser'o dangan na i y'a fɔ cogo min na justement parce que OIM ni ale ye jɛkulu ye min ka baara bɛnnen bɛ taamadenw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma surtout minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔna na donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin sera nin dangan na ka ban moi je crois que jamana kan ka OIM kuma ɲɔgɔnya k'a lajɛ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ walasa parce que mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u banna dumuni ma madara ni fɛn wɛrɛ bɛ to o kɔfɛ bilen parce que kibaruya laban minnu bɛ yen u ko sisan ko mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ fɛ ka taa u ka jamana kan solution kelen bi ye tigɛli ye a tigiw bɛ bɔ min ye kasobon na directement aéroport la ka vol ta ka na ko n'o tɛ ko cogoya wɛrɛ foyi kɔni t'a la minnu bɛ yen nɔ hali u bɔli u tun bɛ business minnu kɛ ni minnu bɔ su fɛ sisan ko nin ko kɔni kama ko u y'o bɛɛ jɔ donc gɛlɛya bɛ o niveau de la bi. Alors Abdou yalima i k'a dɔn ka bɔ Bata ka bɔ Guinée équatoriale yɛrɛ ye est-ce que i ye kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ mɔgɔ la. Mɔgɔ la kunnafoni jɔnjɔn b'an bolo karamɔgɔ Daba Tunkara an bɛ sanga dama damani ɲini maaw fɛ i n'a fɔ nɛgɛjuru ko don k'a lajɛ min ye sɔni sɔni ani Guinée équatoriale kaw yɛrɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn minnu b'a kan n'o ye farankan ye u b'o ɲɛfɔ an ɲɛna. D'accord alors donc an bɛ nɛgɛjuru de labila ou bien qu'est-ce qui se passe. ayi an bɛna o wele an yɛrɛ bɛ Guinée équatoriale kaw wele nɛgɛjuru la sisan. Très bien yanni an k'o ɲɛ sɔrɔ nɛgɛw kɛrɛfɛ duman dɔ di yan. karamɔgɔ Daba Tunkara min ye Guinée équatoriale ye an ka maliden dɔ bɛ yen nɔ min bɛ a tɛ tɔn ɲɛmɔgɔ ye jama ɲɛmɔgɔ tɛ an b'a lamɛn sani an ka ni président ni secrétaire général fana ka ɲɔgɔn sɔrɔ Guinée équatoriale. Très bien an k'a lamɛn. Ko Tunkara ayiwa min. Rahmatulahi wa barakatuh. Abdou Touré Daba Tunkara ni Tunkaranke n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ nin waati na Bata ma Guinée équatoriale an ka n bɛ jɛ k'a fɔ lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Tunkarankew bɛɛ lajɛlen n'u sigiyɔrɔ ni waati n'a cogoyaw donc comme an kun y'an ka jateminɛ ko fɔ k'a fɔ an kun y'an ka contrôle ko kuma fɔ depuis le 20 a daminɛna fɔ an bɛ yɔrɔ min na komi bi halisa a ma jɔ u bɛ mɔgɔ minɛ na waati bɛɛ lajɛlen na donc dugu dɔ ta bɛ se ka sumaya mais k'a fɔ k'a jɔra a ma jɔ donc an bɛ weleweleda kɛ halisa an ka ɲɛmɔgɔw ma Mali kɔnɔ taw ani yan taw u bɛ se ka dɛmɛ min kɛ kasoladenw ani minnu yɛrɛ bɛ u ka sow kɔnɔ parce que o kaso dɔ fana ye u ka o dɛmɛ k'o ye parce que adamadenw degunnen don minnu bɛ kaso kɔnɔ u kɔni ɲɛmɔgɔw b'a fɔ ko u y'u yɛrɛ sɔrɔ wayi mun bɛ kaso kɔnɔ kuma dɔw olu ka négociation bɛ se k'a to u b'u yɛrɛ sɔrɔ mais n'i y'a ye min bɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ ale fana bɛ tila ka wari bɔ a yɛrɛ kun pour que a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ bon n'a fɔra mɔgɔ min datugula ka taa se tile 10 tile 15 ma k'e ka tila ka 20,000 30,000 o bɔ ou bien e kɔmɔgɔ mun datugulen don so kɔnɔ k'o ka tila k'o fana bɔ pour que e k'i yɛrɛ sɔrɔ i y'a dɔn gɛlɛya dɔ b'a kɔnɔ vraiment n'a y'a sɔrɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnyana an ka kɔkan ministre n'a bɛ se ka dɛmɛ min kɔni kɛ o yɔrɔ kɔni na mɔgɔ minɛnenw ka côté la o bɛ musaka min bɔ ka don a la n'o y'a sɔrɔ o bɛ se ka an dɛmɛ o la cogo min na o ka fɛɛrɛ k'o la vraiment a bɛ diya mɔgɔw ye sinon degun barika
ka bon parce que min bɛ so kɔnɔ o tɛ dɔ kan ka kɛ datugulen don e tɛ k'a dɔ ka ye n'a nana fɔ k'i ka wari sugu dɔ fana bɔ pour que k'i yɛrɛ sɔrɔ vraiment a ka gɛlɛn donc an kɔni deli de don an b'o wele ma da k'o ye halisa u kan an tulo ma gɛn sinon a ganna dɛ a ganna. Ministre ka wele kɔfɛ an bɛ wele da CSDM ɲɛmɔgɔba ani Haut Conseil des Maliens de l'extérieur an bɛ wele da u bɛɛ lajɛlen ye u bɛɛ an mako b'u bɛɛ ka dɛmɛ na n'u min bɛ se ka jɔyɔrɔ min kɛ o k'o kɛ o ko la vraiment a bɛ diya n ye parce que an mako bɛ bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ na i y'a faamu voilà o kɔni o de wele ma da don k'a lase ɲɛmɔgɔw an'an ka ɲɛmɔgɔ minnu fana bɛ Mali kɔnɔ ani yan u bɛ dɔ la dɛ minnu bɛ yan u bɛ baara la tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ baara la mais halisa bilen min an mako bɛ min na an sokɔnɔmɔgɔw fara kasokɔnɔmɔgɔw kan o fana de ye nin ye donc an bɛ fili ka dan nin yɔrɔ la halisa ala ka an bɛ sababa ma fɔta ani kɛta ani ŋaniyataw la ni minnu bɛ kuma fana k'a fɔ ko Dakar tɛ ka kɛ plateau sanfɛ u ka sabali adamaden ma min ye i m'o ye mais k'a fɔ ko Dakar tɛ ka kɛ Dakar bɛ ka kɛ Bata bɛ ka kɛ villagew la donc u ka sabali u ma min ye u kan'o fɔ o bɛ mɔgɔw fitina o man ɲi an kɔni b'o o wele ma da kɛ bɛɛ lajɛlen ka sabali i ma min ye i kan'o fɔ. Alors Abdou, moi j'ai pas compris la phrase là-bas. Dakar Barakake wa Atarakake. Abgake. Ah Dakar Barakake. Alors Abgake Bata Barakake Malab. Ali Dugunchinu na Abgake no. D'accord. Ubi mogo ka Dakari ka do mogo no fait. Ka soro o manga ko wulila un moment ko ko Dakar Kakari. Mais en réalité ni tigilembe Guinée Équatoriale. Alors Abdou très rapidement yani ma wara kan wuli ikalo ay kuma do fo ma hakilo kelibi gela ko sobe amba jabi ka fo ni ministre bi se ku magwen nafolo la k'a fɔ 20,000 i bɛ 20,000 walima min bɛ so kɔnɔ ka taa 20,000 sɔrɔ ye est ce que ministre bɛ na se jamana in bɛ yɔrɔ min bi ka nafolo ta k'a bɛ taa n'a ye waasa ka taa maliyɛnw ka t'u tɔnɔ ka taa fɛn k'u ye moi je pense que ça va être difficile o ye ko yɛrɛ min ka gɛlɛn min kɛ man di parce que n'i y'a jateminɛ c'est pas parce que a kɛlen man d'a ye maliyɛn bɛ maa miliyɔn caman de bɔ minnu bɛ jamana kɔ kan bon n'a fɔra ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna gɛlɛya wulila jamana wɛrɛ la a bɛna fɔ a ka taa kɛ donc moi je pense que faamaw kan ka se solution wɛrɛ sɔrɔ de façon diplomatique nin ko in bɛ débloquer cogo min la Abdou i k'a dɔn an bɛ ayiwa hali bi lamɛnni na ka bɔ Bata en même temps an bɛ se ka nɛgɛjuru fana labila 00223 20 24 78 78 maa min b'a k'a lamɛn diɲɛ yɔrɔ wɛrɛ la alors n'i bɛ se ka ayiwa kunnafoni wɛrɛ d'a ma walima e yɛrɛ fɛ hakili ɲumanya la gɛlɛya in a bɛ se ka duga cogo min na an b'i ka weleli kɔnɔ i bɛ se k'an wele direct 00223 20 24 78 78 20 24 98 et 98 voilà donc yani nɛgɛjuru ka cun nɛgɛw kɛrɛfɛ Gibson contrôle ɲama somɔgɔw bɛ di aba jɔn don Amadu Jalo Kɔrɔbara Amadu Jalo Sikaso Amadu Jara ka bɔ min Sikaso Amidou Jalo ka bɔ Congo Brazza Amidou an tulo b'i la Allô Bien. Alors, i ka dɔn Abdou nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye Afrique centrale ni ɲɔgɔnna gɛlɛya ka u sɔrɔ Guinée Équatoriale i hakili bɛ Congo la Congo ta in kɛra a ka ca o fo kabini Musa Tile waati hakili la gɛlɛya in ba in dɔ delila ka kɛ Congo jamana na allô allô oui allô allô Assalamu wa alaikum salam Bismillah. Oui. Allô. John Do. Mamadou Kanté do Guinée Équatoriale. Voilà, Mamadou Kanté Guinée Équatoriale. En globila, monsieur Kanté. Mamadou. Mba. Masouda ba. Akoy baraka ke cogo di aw fe. Ambe Bata me a kɛrɛfɛ village dɔ la ko Mbini. Wa an ta kɔni a kɔni ma bila mais kɔni ma deli ka mɔgɔ min ye ni kɔni ni bɔra kɛnɛma n'u ye dɔrɔn i b'i lajɔ dɛ. N'i bɔra kɛnɛma dɔrɔn u b'i minɛ. Ouais mais n'a sɔrɔ e yɛrɛ delila ka se commissariat la. Wala o kɔni n'a sɔrɔ i passera commissariat la papier dɔ bɛ n'i y'a di ma dɔrɔn o kɔni bɛ se ka libération kɛ mais i tɛ se ka taa duguba kɔnɔ kɔni.
mais i bɛ se ka yala dugu i bɛ village min kɔnɔ i bɛ se ka yala o kɔnɔ mais n'a sɔrɔ i ma deli ka se commissariat la n'u ye dɔrɔn i b'i lajɔ vraiment ko kɔni an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala ka ji suma k'a fɔ ye ayiwa basi an bɛ dugawu kɛ ala k'an n'a kisi ala ka koɲɛ nɔgɔya Tunkara Noiri ah bah merci bien Kanté Noiri merci bien 00 223 20 24 78 78 20 24 98 98 radio Jekafo an ka bole do aw ma malien i ka do gela min b'an balimaw ka i ka dɔn Guinée équatoriale an bara ka fura ɲina la Mali faamaw ka wele dakɛ sebe maa ye dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo salamu aleykum naam walaikum salam mba bismillah Tabakura Guinée la kuma ke yele ambula mala ki wala ko bata d'accord anglobila mumbe bon comment on dit ça malé on bala que son frère faut qu'on est bon ama fo ka ko volke na ou bien ka ko anga gouvernement ke wari black na seulement on a parce que am mo be sengel na do pour que ya mo ko ba kalama ka ko way ko tigere de bana ko ka ko am wala jamana dola pour que gouvernement se ga kuma to ma ron c'est tout sinon pour le moment ça va pas hein wallahi d'accord donc amogo be mina dron Mali gouvernement ka se ka ta kuma nunu fe aka don ka fa bora jamana de la fama kuma nu fe wa tout à fait on m'a fait ka Mali autorité mo ko vol blaga na ou bien ou ka wari chama non amogo be mina pour que gouvernement kai pour que gouvernement be se ka kuma do to mina ou de ko minda mo ka mo ko da o kare ke mo mina parce que pour le moment que bodo ka ta dumuni ça oui mais est-ce que enyana ni ngofé malien chama biso nga boy ye Guinée équatoriale kanawa bon sincèrement ni vol na parce que aller kuma kele ne be est-ce que ni vol na malais munu be o bina so konta ga bon ça va continuer taya ni be ko fait oui d'accord OK parce que ni ye mogo ta kɛmɛ o kɛmɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ min bolola fɛn bɛɛ yan o de ka ca k'a fɔ ko a ye min bila ka taga pays la donc n'a fɔra k'a fɔ ko fɔli ka na mɔgɔw ka se ka wuli ka taga tout d'un coup donc a ma nɔgɔn quoi seulement an mɔgɔ b'a la gouvernement ka appliquer gouvernement ka se ka kuma jatigiw k'a dɔn k'a fɔ ko dirigeant dɔ fana b'an bolo quoi baasi tɛ c'est pas parce que k'a fɔ ko an ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan u tɛ baara la u bɛ baara la mais yan mɔgɔw ni an fɛ mɔgɔw tɛ kelen quoi donc ni an gouvernement sera ko on est vraiment avec Jean Toro merci bien pas parce que ko ni fon nana ko malo be wuli ka ta non ce n'est pas le cas merci bien Kanté Initié Initié ala ka ko noya 00223 20 24 78 78 00223 20 24 98 Allô Bien. Alors, toujours est-il dit qu'on est toujours branché du côté de la Guinée équatoriale. Mali on amana ka yoro werla e ka don ni solution ba bulo abse ka anwele ka kunafoni da anglo kan na ba fa ka glan chugo mina abi nya chugo mina e ba soro do de la ka temeni sira fe aka nga nya chugo mina abse ka kunafoni da ma nega juro 00223 20 24 78 78 00223 20 24 98 Abdou Touré. Oui, karamɔgɔ daba tungara y'a fɔ cogo min na an bɛ ka fɛɛrɛ dabaliw de ɲini sisan parce que déjà situation sera hakɛ min ma an bɛ se k'a fɔ a ye kundama dɔ sɔrɔ a ma deli ka mun ɲɔgɔn sɔrɔ. Voilà ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bisimila. Tungara. Nba. N bɛ Guinée équatoriale Bata d'accord. Anw kɔni anw bɛ yan dɛ. A bɛ yen. Anw bɛ so kɔnɔ mais an jɔrɔlen don an bɛ boutique kɔnɔ an jɔrɔlen don an t'a la ko bɛ kɛ cogo min quoi. Oui, mais dis-moi, est-ce que Malien n'a ka denbaya o ka ca wa denbayatigi ka ca wa muso ni denw?
Ah oui, d'accord. Ok, au début problème. Alors, mais est-ce que Mousso ni don bolu fana mine? La haoula. Et Mousso ni de? Alors là, c'est compliqué. Se halo u y'a dɔn la kalan yɛrɛ n b'o tigi dɔn yɛrɛ fana o kun bɛ o muso kun jiginna yɛrɛ ala tɛ semaine kelen bɔ u y'o minɛ fo jatigi kun bɛ a den d'a ma mɛ o bɛɛ o ma sɔn mɛ u tilara ka arranger cogo dɔ kɔni na yanni u ka sɔn k'u mɛnna ɲɔgɔn na fɔlɔ quoi o yɔrɔ ko in kɔni tiɲɛ na a ye dɛmɛ u ka wuli ka jɔ ko la dɛ sinon tiɲɛ na an kɔni an bɛ so kɔnɔ an ma sɔrɔ fɔlɔ mɛ an bɛ so kɔnɔ mɛ an fana jɔlen don. Aw bɛ so kɔnɔ mɛ e yɛrɛ fɛ fura jumɛn b'a la a bɛ se ka dilan cogo jumɛn na ka ɲɛ. Daba tiɲɛ na an kɔni anw ye denmisɛnnin ne yɛrɛ m'a dɔn ni yɛrɛ kɔni ko a bɛ kɛ cogo cogo sisan tiɲɛ na a ko kɔni. D'accord ayiwa baasi an bɛ dugawu kɛ ala k'aw kisi. A ye dugawu kɛ halisa a ka ko lase yɛrɛ sinon. Merci bien. Allah ka ko nɔgɔya, Allah ka ko nɔgɔya. 0 223 20 24 78 78 20 24 98 98. Salam alaikum. Allô? Alaikum salam. Da, bismillah, bismillah. Mba, ça va? Bismillah. Ça va, la Segmar Wage, Kabo Congo Point Noir. Wage Kabo Congo Point Noir. Wage ni ɲɔgɔnnaw ko de la ka kɛ Congo fana kabini hakili b'a la ka 1974 kabini Modibo tile la gɛnniba dɔ de la ka kɛ o kɔfɛ fana dɔ wɛrɛ kɛra yalima e hakili b'o o ko kɛra kɛcogo min na est-ce que a ni nin ye kelen ye. Bon n y'o lakali de mais mɔmɔw ye o ma kɛ n ka tile la. Voilà d'accord. Sisan bɛ min ɲini olu fɛ sisan est-ce que maliyɛn dɔrɔn de don wa ou bien dunan min bɛ o dunan bɛɛ de kɔ don. Oui an ye kunnafoni min sɔrɔ dunan bɛɛ de don maliyɛn dɔrɔn tɛ. Voilà dunan bɛɛ o ka nɔgɔ wa. O tɛ taa yɔrɔ jan ko tɛ o olu minnu bɛ minnu wulila sigiden minnu bɛ olu de bɛ ɲɔgɔn kɛ ka kɛ groupe kelen ye ka kɛ mɔgɔ kelen kulu kelen ye ka taa u ka ɲɛmɔgɔ layɛ min b'a la a b'a f'u ye bɛnkan bɛ sɔrɔ fɛn na. Ah oui d'accord. Oui déjà o kɛla parce que ambassadeur minnu bɛ yen nɔ. Olu bɛɛ la kɔrɔbalen u b'a fɔ ma ko dɔ an ye o ye Guinée ambassadeur de ye u farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ye kɛ ka t'u ka ministre des affaires étrangères fɛ nka u ma fɛnba bɔ a la dɛ jusque là. Mais olu de bɛ u ka ministre étranger bon n'o kɛra o cogo la lasigiden fɛn bɛɛ bɛ yen i bɛ ka ci bila i ka lasigiden na i ka ministre étranger la i n'a fɔ Abdoulaye Diop n'a ɲɔgɔnnaw u bɛɛ bɛ la ɲɔgɔn sɔrɔ yen. O bɛɛ bɛ taa kulu kelen la ka taa fɛ mais ni mɔgɔ kelen ne wula ni fɛn tɛ mɔgɔ kelen ko ye tiɲɛ la ni tasuma wula bɛɛ bɛ i kunna dɔɔni dɔn mais toujours k'a lajɛ u ka patienter wa an ka dugawu kɛ yan ala k'an kisi wa gɛrɛgɛrɛ ma ami u kana lajɛ ko gouvernement tɛ wuli ka jɔ la bɛ wuli ka jɔ la toujours ku cɛsiri u ka ɲɔgɔnlɛn lajɛ ka kɛ kulu kelen ka taa ɲɛnabɔ a bɛ ɲɛnabɔ. Ayiwa ala k'a ɲɛnabɔ merci bien. A bɛ ɲɛnabɔ ala k'a ɲɛnabɔ kɔfɛla ye nɔgɔya a bɛ nɔgɔya inchallah merci bien. ala ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye a diyara n ye a diyara n ye Wage merci bien merci an bɛ dugawu k'i ye a diyara n ye inchallah merci bien 0 223 20 24 78 78 0 223 20 24 98 98 dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo Daba salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Somɔgɔw don. An bɛ ala tanu. Ne tɛ Guinée Équatoriale ne ye san 10 de kɛ Guinée Équatoriale. E ye san 10 kɛ Guinée Équatoriale. Ne ye san 10 kɛ Guinée Équatoriale n bɛ Guinée dɔn comme n bɛ Bamakɔ dɔn cogoya min na. Ayiwa bisimila an bilasira. N y'a ka émission bɛɛ lamɛn ka taa ala fɔ Abu Ture fɛn fɛn fɔ a tiɲɛ de fɔ n'i taara olu ka ɲɔgɔn ye foyi tɛ ni wo ci tɛ. Guinée Équatoriale n b'a dɔn comme n tɛ kɛ de fura t'a la o maliyɛnw k'i ka minɛnw ta dɔrɔn ka bɔ a kɔnɔ dɔrɔn a banna. Fura foyi t'a la. Hadamadenw tɛ quoi hadamadenw de tɛ yen. Ne ye san 10 de kɛ mɔgɔ minnu bɛ yan n bɛ taa yɔrɔ fɔ n tun bɛ yɔrɔ min na i b'a bɛɛ dɔn i bɛ tila k'i wele ka tiɲɛ f'i ye. I y'a faamu. Ne tun bɛ Nintɔn ka Idrisi b'a yɔrɔ min na Nintɔn ne ka bitiki tun bɛ ne ye san 7 kɛ fɛn la ka san 3 kɛ baara kɛ ne y'a dɔn Guinée tɛ jamana ye ne y'a bila ne bɔra a kɔrɔ depuis 2019. Guinée tɛ jamana ye dɛ maa minnu bɛ yen i ka bɔ fura foyi tɛ nin na hali Malimɔgɔw mana taa i mana fɛn fɛn fɔ i mana nɛgɛ kɔni gosi kandala de don. Ne bɛ min f'u ye dɔrɔn bɛɛ k'i yɛrɛ ta ka bɔ Guinée tɛ jamana ye. N'a bɛna kɛ mun ye a bɛ k'u yɛrɛ bolola ye. O ye tiɲɛ ye. Ko
ko sai na ka bomu do tira ka kan kono ka gendarmerie kono kan to ma ane sali de 30 km 30 mètres wala o kera o atida ma jul sara ulula iruti ala do te krado ka mole ka mun ke dro ka ko kam na unta ka boy très bien ne ko be min ko fa o yeni de ginete jamana ye mo be tika kono har kala te ma gape ayiwa base salamu alaikum wati wala mbi wala ci to ko ni jambe fiye ne ala sona ajara merci idaba tungara merci combat bu tout merci bien alors Abdou Touré ça c'est compliqué ni ngwa le s'entendre que abi yendon fura fo itala nu ye ngo indamena ati ban fura tala parce que jamana te ou tehine islam jamana te fura min bala malien ko kamina on takabuyi 00223 20 24 76 20 24 78 60 allô oui allô ah quoi ka boye de ke bola ga mi fo ta bo ama kuma jugu fo aye mi fo tane do me na polo ko wadi na so tilo donc beba kalama ka fo ko yamugo ni hadama de te gaja ko mo ko e santanke ya iba don ka fo ko yamugo ni hadama de te gaja ko ni fi ni be wadi na ibe sufrati mi ga ala do ne bado donc c'est pour cela encore bon ni mo ko ma to te ni ga mo ko mi me jatu don ko ni kuma tama nga dabla folo il faut que u gata na ko e gouvernement ga bolo ka u ka ise ke appel ko ni nyogo je abe la tukum na ka la te quoi oui mais au bara dabla no la sigi do fara la nyanga kata ni bol na ni kuma kele be ni bol na mane o tiglen ta la ka ko so fete bola abe duga ga temo beka parce que ya mo Yamogo allô parce que yamogo na hada madana ce gaja yamogo te mo goye bon ni bo don i jatigi la ni ya don mo te alors iti yera nyini jona yalmo mafsa ouais mais mo ko na te gata to parce que ni male tigi ke mo ke ne iba to de male tigi meya mo bi woro andu bon bon ni male tigi ke mo ke ne iba to mi na ke de male beya awo akata mo bi woro andu ni ya tigi ke matugo ni iba to mo mi mbolla tembe ya o de ga ta ay mi la ta be lai ayo donc ala de me tigi ta tin ayo ba che ma amedu ko ka ala ka fura sorala merci bien. Ok, salam alaikum. Maaleykum salam. Abdou, vraiment, il y a un problème. Hein? Amto Guinée Équatoriale, d'accord, ok. Secrétaire général au Conseil français. Au Conseil secrétaire général. Voilà, donc, on a un djeka, on a djeka, on a fait Traoré en clé. Allô? Ah bah. Karamogo d'abord, tu auras Abdou Touré, Jim Jackie, Radio Djakafo. Donc en fait alibi ana alaje ñoo fait d'abord fin meni be no o kelembe ami état du menabi parce que un qui va là-bas mënu soro ko mo do banembe duguni ma sabula u bi yoro mina u torolendo kasi torore dana donc maintenant situation est d'une manière générale du be no ani o ko fana bu cugodi OK d'abord anga folibe bela jeli folo radio liga fo baragana bela jeli abi anga auditeur fo be mun mo mali ko no ni mun mo mali ko ka ajara Toye Aruna Traoré. Je suis le premier adjoint du secrétaire général du Conseil de Base de Bata, dans le cadre du Haut Conseil de Madame d'Extérieur. Donc, mais exprimer à des femmes au nom du président de la jeunesse, M. Bonaké Kasoroka, en cas question d'Adi. D'accord. Au des situations où il y a pas de c'est cas pour l'instant. Quand on a donné à exactement ce qu'on a fait, ça m'a dit que l'on n'a pas de il y a un et puis contrôle d'amener le grand, c'est le temps à faire du mal. Mais autant il y a toujours qu'à faire que mon maintenant au temps où mon champion quand nous m'amenons pas, nous m'amenons comme on a fait une année, parce qu'on a fait les races comme on a fait parce que mon code a brûlé le casse au col. Le mini
jamana ni autorité bolo yan no papier ko ko bata yan no yi mo binani ari mo ti maintenant dernièrement parce que contrôle ko ci la sama la pour ka ta ci léegi que ne na golu ba tukuni ka ke anka donc yoro mo ko ci la ka bana ko na burga ko ci mo ko tamo so mo ko tamo ko nan na sanna ni ko ka ci na la ko yoro ko ala ko parce que yoro ni mo ko ni me na ni donc il n'a pratiquement rien à perdre donc ni comment fera ñoo ko ka ci fera ñoo ko la donc comment ya ci ku na mo ko puni la donc ambalma to mo mbi wi interposer ko o peki ka ke pata bu mo na papi ko ko donc o peki ni ko donc comment ko nga to la o du kala ma de appli par ça ni mo mo no di suboro ni kala ma papi ni ci ko avec kenni donc comment ko ni kalé ci ko la ko ta ko mangam bani wi mo ko fara de jati mo la mo ko tam di ko de ki affaire bu ni mo ko ta no yobu ko mo ko to no ci la ka ko kam transférer ka ta jalar me la donc ko la la trini ni na la fele anga nyem ko ya ni président da dina ci wali ni ka na fa na ka pa ke do ma do ko ci la ni ma ngam ke na ni ni ko ci le mo ko ta bi di ya be provoquer bay anyo mo ko ta bo to ka to bi to ci la kana ni ni na mi la mais client ni na ni rek man ke donc président la ka na ka pa ke ko ko ani man ke anga ale bo na nga ta ni ko ke ko donc lan no am la ka o ni mo ke donc pour l'instant client ko man ke yo dama de traitement ya ci traitement donc la ko ni mu ni affaire bu ni bu ni la la maintenant il bora ko do ko mo ci la o de ko la ka fo ke no e mu bora ci la o fele o do di donc na bu ci la fele ko o de grève de la faim en ami ko ka ta fo ka to ke ni bora ci la o ka te ka ta ci la voilà donc ko ni ko ta mais je crois que ala est ma ba foyer parce que o kera pour la fini donc kuno kuno antara ay dumuni mun lay no kuno antara ay ko dumuni mun ke kapa kuno dumuni antara dumuni wara dumuni mun ke kapa donc kuno ali kuno mo kile kuno mbara ko no u ka grebu ko le ko ambe dumuni ni dipla ko mo ko la ya ki to mo wara ko ni ko ka ko kana ko do ka mo no ya ay ra ka ko de ko le primi ka ka di uluma uto dumuni dumbli kaya u ka ni so bu ya ira una uto tabam na ka do kela ko donc voilà un peu où la situation donc pour dire que grève la quelle nous doit prendre fort donc c'était une manière qu'à c'est de dire que capable de moi pour tout oublier mais on va former clairement donc là parmi au bout qui de bout maintenant ou bien à deux quoi voilà un peu une quand même pour la première voilà d'accord monsieur Traoré Karamo de Batura ni oui alors monsieur Traoré yingali laban de i ka dɔn yalima e yɛrɛ fɛ maa caman y'a jira k'a fɔ maliyɛn minnu bɛ yen u ka bɔ fura foyi t'a la o kɔ sabula ninnu tɛ segin kɔ est ce que o y'a fura ye. bon an autorité ye ɲɔgɔn kunu ani u ye min fɔ an na parce que yan ka campagne bɛ min kan o ye k'a fɔ que ko ka mɔgɔw rapatrier minnu minɛna parce que contrôle ma ban fɔlɔ est-ce que vous avez mais nous là il faut que nous classer d'habitude il va que papier de nous pour la rapport pour moi c'est pour manquer ou de pas de déjà de mon pour oui pour nous dama avec tout était mon boulot de dama mais en général il va se profiter mon boulot à peu près de pour la donc il faut pousser nous il faut qu'on lui de rapatrier on rapatriement fait Allô oui monsieur Traoré. Oui, mauvaise connexion. Hein? Voilà, donc. Bien. Alors, monsieur Traoré, il y a un il n'y a pas de souci, ni sera qu'un Willy. Alors, Negajuru, il y a 00223 20 24 78 78. Aruna Koulibaly, Fanabara Kanwele, Kabo Suisse, Aruna Koulibaly. Alors, si tu es toujours en ligne, alors on est vraiment prêt. Negajuru 0. Allô, salam alaikum. Allô? Allô? Allô, salam alaikum. Wa alaikum salam, bismillah. Ça va, Tumarado? Naam. Ok, ne Karim Djerame, Guinée Équatoriale. Karim Djerame, Guinée Équatoriale. Ok, Karim en globila. Bon, ako kɔni a ma nɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la an yɛrɛ bɛ an degunnen don kosɛbɛ. An y'o dɔn a ma nɔgɔn ko nɔgɔn tɛ dɛ. Sisan yɛrɛ ne ka butigi sisan o ye papier nɔrɔ la u bɛ ka yala butigi nɔrɔ papier nɔrɔ mɔgɔw ka butigi da la.
ko parce que ko mɔgɔ minnu ye datugu minɛ ni waati ko fɔ i bɛ jatigi dɔ ta ka bila a bɛ feere kɛ walima i bɛ balima min ni sɛbɛn m'o bolo i b'o ta ka bila k'o bɛ feere kɛ o ko problème b'an da la an bɛ so kɔnɔ nin fana problème bɛ yen bon ne yɛrɛ ye denbayatigi ye voilà bon an fana bɛ baara la an bɛ société baara la société baara fana u bɛ dugu jɔ ko fɔ an ka sɛbɛn kɛ voilà an b'o degun de kɔnɔ a ma nɔgɔ fiyewu a fɔra cogo cogo a ka jugu ko ye. oui mais mɔgɔ caman y'a fɔ minnu bɛ Guinée kɔtɔrɔ ko fura t'a la nani kɔ ko maliyɛn k'u ka minɛnw ta ka na e hakilinata jumɛn ye o la. bon nani kɔni ne yɛrɛ fɛ ne yɛrɛ ka hakili la. ni an ka ɲɛmɔgɔw sera k'an dɛmɛ mɔgɔ a mana kɛ cogo o cogo komi bolofɛn ko b'a la n yɛrɛ bolofɛn caman bɛ n bolo. bon ka wuli k'i bolofɛn to cogo dɔ fana a ma nɔgɔn n'o tɛ dusu min bɛ ne yɛrɛ la bi yɛrɛ ni ne sera ka ni nɔgɔya kɛra ka ne ka yɔrɔ ne ka se ka n ka butigi yɛrɛ u bɛna amani min fɔ k'o sara ne karilen don ka n ka butigi minɛ bɛɛ bɔ ka di mɔgɔw ma. parce que an tɔɔrɔ la. voilà o kɔni ye ne hakili ye bolofɛn b'an bolo bon mɔgɔ bɛɛ hakili tɛ kelen ye. ayiwa baasi ala k'a koɲɛ nɔgɔya. a ma nɔgɔ a bɛ kuma ni mɔgɔ ye u bɛ se ka min kɛ u k'o kɛ n'o tɛ a ma nɔgɔ dɛ tiɲɛ yɛrɛ la. sinon fɛn bɛɛ b'a la u ka Dakar minnu fɔ a bɛɛ b'a la. Dakar bɛɛ ye tiɲɛ ye. a bɛɛ ye tiɲɛ nkalon t'a la fiyewu n yɛrɛ mɔgɔ ye a y'a fɔ n ye o y'a ka Dakar ye a sen b'a dimina. n'a ta da a ye wari sara. bon u bɛ taa papier min dɔrɔn i ka da la n'u y'i sɔrɔ butigi kɔnɔ i bɛ 20,000 sara n yɛrɛ mɔgɔw bɛ yan nɔ mun ye 20,000 sara ala y'a kɛ ne tun tɛ butigi kɔnɔ. sunu 14 heures waati o y'a sɔrɔ ne tɛ yen u taara da kɔfɛ mɔgɔw ko mɔgɔ tɛ yen ko tiɲɛ tɛ papier nɔrɔ da la bon o ye minnu sɔrɔ ka butigi kɔnɔ u ye 20,000 sara u bɛ tila ka papier nɔrɔ i ka butigi da la. alors nin kɔni ye n ta ye n ka dugu ye n sago bɛ n ka jamana na nin kɔni y'o ye. 20,000 i tɛ min feere depuis ko in daminɛna i bɛ se ka 20,000 feere a tɛ ka feere mais n'a fɔra k'i ye 20,000 sara papier nɔrɔ i ka butigi papier ko kuma o fana bɛ tila ka kɛ kɔfɛ. oui mais dans tout ça là yalima a mana ni gɛlɛya dugu kɔnɔ parce que n y'a kɔlɔsi dunanw de bɛ na ni fɛn caman ye nɔnɔw ni sukaro ni fɛn aw de bɛ bitigiw feere est ce que min ka kuma tigɛ gɛlɛyaba de bɛ yen o de tɛ se ka fɔ jamana bɛ cogo min na o tɛ se ka fɔ. voilà c'est sûr. n'an fɛ yen don sɛbɛn sɔrɔ mɔgɔw y'a fɔ ko non an tɔɔrɔ la mais yan nɔ non. ayiwa baasi n y'a mɛn ala k'a koɲɛ nɔgɔya. merci bien. ok Tunkara. 00 223 20 24 78 78 20 24 98 et 98. Aruna Koulibaly depuis la Suisse. Alors, on ne parvient pas à établir le contact avec Aruna. Aruna Koulibaly depuis... Allô, oui, bonjour. Allô, d'abord. Hein? Salam alaikum. How are you, my friend? Ambe ala tanu sila. Kore grand sila kunna falo. Che est-ce que ndi wuli ka boss no wala? Daba ayana sunaba chenyo. Kibera una chugo tawa. Dumina dugu jagano. Daba kuma chama tina ka obefo. Aywa. Komi kamara fo ani Aruna kombu befo Musa Sall. Kamara tunna Musa Sall tunna. Ube ba me. Daba kay mi fo dolonde do c'est-à-dire que Guinée Equatoriale flag amika aka haketo quoi aka haketo fetiya saba molobaliya do quoi avec a fo ko farafun be jonya la bon an ba munu fe bara la bon na be kanikana kay mi bora ka kuma mi fo kai santanke o dolonde do daba ay bon ko bod gu kono ouais ambi samina ambi 2022 la 2022 de la halpi mais halpi ko do be ka ke farafun era damala donc ambi sigi kambo sabe histoire la o ti sabe histoire la o daba femi bu fo nyogona de ba yere fi ne afo malew nya hali nere mi biano bi sukele siambi ani toro be de kakane ko tellement ko be yelamana ko be yelamana daba aywa donc fura ko ta la ngana mo be ke no le fo mo na wari mara o le ka ta malla ka ta muso fura furu ay tani projet ka ta ka projet ko ay na ka sodo malila ay na ka furu da malla ay na ka na furu balla ay na ka na furu malla ka ta ka projet ko o le ka ta wa bi saba wa binan dollar ta ka ta na ka ta muso fura furu ko nye sojo bamako ni ye sojo bamako ko bi ni faga bamako o tsega munye aga gere atese non
Aïtaka Bouzou Konaka pour Sene Yapana, vous nous guinez 4 heures, pour la ni Molifero ni Bitikifero ni Pengo, mais il n'y a pas pour la Mala. Il est milliardaire, Wallah. Je te dis, ou ka boy radio, ou ka Guinée 4 heures tout boulot. Nous, voilà ça, il y a un peu fiera. Dunam be bara miket, duguden ti se ka ke. Nous, voilà ça, Guinée 4 heures, les rêves plaga, papier ni mola fouri. Oui, mais ni par exemple, ni 70% pour l'assistant. Guinée 4 heures, avec plaga, date de Camaro, délicat papier de mon côté, passé. Ou quand duguden se ka barake, nous, pour se ka barake. Ou quand tu t'as ni bara, nous, nous, fait. Voyez? Donc, on ka boy radio, ou ka bo, unika na toro. Baba ninte blé, bon. Président Wérete, Mimina Seka Sou Deme. Donc, vous nous be haut conseil ou vous nous be 16e na ou. D'abord, Ibado, Allah Islamé dans ka Allah kira de bla nyemal, Allah kira fana ato sebabulu. Maintenant, c'est ça, ni Mali nyemoya bi au conseil na ou 16e bolo. Au lieu qu'on ka ben ka baraka nyoron fait, non, baby ka toro de nyinena. C'est pas ça. Mo de nimbi ka toro au kama. Donc, ayi parti koni et association codable aya ke maldenya koy aye rata se abeka je ka fenga do former bureau de former 16e koto la hokose koto la ay je ka bureau de former na pour comité de crise pour que mo be se ka bo gela kono chugomina grève de la faim ni se dumuni mi ke tore kana ke mais ebi maragaw ka dumuni ke ite kasongaw de ka dumuni fo o muye o te grève de la faim wo Non. C'est-à-dire que ou ka je ka comité de crise ke mun be bo malla ou ka fo ayanga mo dama comme papier tablo ayu dama an yere bura papier kata malla abana c'est tout mo si kana to e mi po tiere do. Merci bien Gracila. En 2022 mo de bi ka fo ko hali bi ko ibe o mo na subu mina ka to bla Mamadou Konaté nyokola la ko jama to nyokon kan. Non, c'est pas possible ka kana me para fun yere ka kan ya ana tu. C'est pas possible. Amakla folo de amakla ki la. Ko ka tuno ko ne ni kuma nunu mbe quoi. Depuis semaine avec à fois ka tani kalokele a ne soro ko wallahi. Non, ça fait mal, ça fait très mal. Non, ça fait très mal. Ante joye blé quoi. Mali yɛrɛ bɛ ka tɔgɔ min sɔrɔ maliyɛn minnu bɛ yen ne b'a dɔn a caman bɔra burusi de kɔnɔ ka taa Guinée Équatoriale u ka segin ka t'u faso la u ka taa sɛnɛ kɛ ne bɛ layidu d'u ma san kelen u bɛna nafa min sɔrɔ dɛ u t'a sɔrɔ Guinée Équatoriale la i lafiyalen don i bonyanen don mun bɛ tɛmɛ o kan. Merci bien Grand Sila, merci bien. Merci. Ko bɛɛ ka hakɛ to quoi. Ayi an y'a fara tiɲɛ fɔ baden a tɛ badenya sa fiyewu. Alors Abdou i ka dɔn Grand Sila bɔra ka kuma min fɔ effectivement maa caman ka hakilina ye nin ye. I ka dɔn min ye Aruna Kulubali ye de la Suisse an bɛ Aruna ta. Aruna Kulubali bonjour. Allô ça va buongiorno. Buongiorno comment que ça est? Comme tu le Grand Sila là. Oui, mais est-ce que tu es d'accord avec lui que Moro Kanaso, Beka Boué ou Kana? Mais d'abord, ne pas kuma de repos. Bon, on a attention à dire Guinée Équatoriale Kaoué, mais c'est la pure vérité. Non. D'abord, Guinée Équatoriale Kaouka, problème il n'y a pas de moi. Ou Kabo. C'est tout. Un point, c'est tout. Ça c'est Guinée Équatoriale est mouillé pour le débat de moi. Cameroun là où est boulot pour le caillou de tout. Toi déjà à Europe qui est drôle qu'à ce que Guinée Équatoriale. Bon, ben nous dans Cameroun là où est Gabon là où est quoi. Oh, quand tu vas toi, c'est vrai. Cameroun là où est à Kadjou est là. Allô? Oui, on t'écoute, on te suit. Voilà, donc maintenant, solution très bonne pour la drogue au Europe là. Ah oui? Sinon, aucun président, aucun ministre, aucun ministre comme Fonke. Hein? Wallah, il ne peut pas finir. Parce que la commission de Wamboulou, où il y a tous les Africains, généralement, s'il y a des problèmes comme ça, demandons la baby tapo, n'est-ce pas que ça m'a un problème pour Guinée. Camerounais, comme nous, on pensait que c'était vous seulement les Camerounais. Tout à fait. Donc maintenant, solution que les hommes baladront, vraiment, avec le Kodrala Kanoya, ou Koyoro Bladron, c'est tout. Merci bien, Aruna, merci bien. C'est la seule solution, merci bien. Non, c'est la seule solution. Oui, oui. Mais dans tout ça, mais d'abord, moi je me pose une question. Comme il y a un problème dans le navire, mais tu n'as jamais vu le ministre des Malais de l'extérieur faire un communiqué là-dessus?
Bon, moi, à ma connaissance, j'ai pas vu. Mais le ministre des Malaises de l'extérieur, qu'est-ce qu'il fait? Alors, il fait son travail. Non, mais franchement, il faut continuer de la vérité. Le ministre des Malaises de l'extérieur, je dis bien. Oui, mais comme tu viens de le dire, Guinée équatoriale, problème, c'est trop compliqué, ça, tu le sais. Non, mais même si c'est compliqué, il faut expliquer aux gens comment ça se passe. Solution clé pour Europe là, c'est tout. Mais ça fait plus de 2 semaines, ça fait plus de 2 mois. Et nous sommes devenus à Guinée équatoriale. Avec beaucoup de couilles à la Canoya. Amin. Ça fait mal au cœur. Amin, ya Rabbi. Amin. En bête de Wundo, franchement. La solution clé pour Mbala, nous sommes vraiment solution faut là. Merci bien. C'est tout. Merci Aruna, merci Ikoulibaly. Ok, merci bien, merci vraiment, c'est très gentil, merci bien. Aïwa, merci bien. Merci bien. Voilà, Aruna Koulibaly depuis la Suisse, Anga Foli, Anita Nibek, Agnèche, Aruna Koulibaly, Malien Domi, je Suisse, Abdou Touré. Minye alibi karamɔgɔ de b'a tungara Guinée équatoriale ko in bi cogo min na a kelen bɛ fɛn min ye frontière dépassé parce que fɛn fɛn bɛ ka fɔ a la fɔlɔ la ani sisan réalité min b'a la fo mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ kow tɛ o cogo la bilen. Mohamed Chérif Aïdara voilà Madiba. Donc Mohamed Chérif Aïdara Madiba c'est un président ale bɛ kɔrɔfɔ kuncɛ. Madiba bisimila, on n'a plus que 2 ou 3 minutes. Madiba, allô? Oui, allô? Oui, Madiba, on n'a plus que 2 ou 3 minutes là. Bon. Ah, oui. Il y a beaucoup à dire. Oui. Bon, 2 ou 3 minutes. Oui. Ma fait que Guinée équatoriale, Malien, femme bien, pour faux. K'a fɔ ko kɔlɔlɔ b'u kan a bɔ kalama. Gouvernement b'a ka baara la. Garantie la est min fɔ la. Je pense que c'est très bien de s'asseoir dans son salon climatisé. D'ailleurs, il n'a pas besoin de climatiseur maintenant. K'a fɔ mɔgɔw ma u ka bɔ yen u kana sɛnɛ kɛ. Mais c'est pas aussi facile que Grand Silla. C'est pas facile. Pas la chance de venir cultiver. Donc, n'a tun fɔra i ye Grand Silla yanni ka 4 sɔrɔ k'a fɔ i kana Bamakɔ i bɛna wa. Donc il faut qu'ils arrêtent de distraire les gens. Et au conseil lycéen, nous on est ensemble, on a un ministère. Est-ce qu'on a besoin d'un Kenyan fait? Comité de crise. Comité de crise pour cette situation. Non, il a bien précisé. Non, on a mis un comité de crise, il est en place. Oui, au niveau de la Guinée équatoriale, il y a un comité de crise. Ils sont en place là-bas. Il y a Boli qui travaille. Ils travaillent ensemble avec le consul Berthier et l'ambassadeur. Eh bien, d'accord. Ok. Et le haut conseil aussi. On profite de l'argent, on les amène à manger. Oui, mais président. Oui. Président, je suis non. En contact permanent avec le président, avec le douanier de l'ambassadeur de Guinée. En Guinée. D'accord. Ok. Ok. Et nous avons même dit avant-hier, je dis mais si il n'arrive pas à trouver une solution, nous allons porter plainte aux commissions de droits de l'homme de l'Union africaine. Parce que Guinée équatoriale a signé la charte des droits de l'homme, comme on a fait avec l'Algérie. Ok. Mais si on le fait, on met nos compatriotes en péril. Parce qu'ils ont besoin de rester, ils n'ont pas de travail. La dernière fois d'abord, le gouvernement a voulu qu'un job. Nous et le Haut Conseil pour dire qu'il faut ramener les gens. Le gouvernement a été d'accord. Nous, les Kéra d'abord. On n'a pas eu une seule personne qui a signé pour revenir. Mon qui est sorti de ce bac à Kosikana. Faut nous c'est là de Talano Mais Madiba, est-ce qu'il y a un ministère de niveau là? Guinée équatoriale situation comment? Est-ce que au conseil 16e ministère a fait la nyonga comité de Sigianwa? Nous avons vu, moi j'ai vu le ministre des Affaires étrangères. D'accord. Le ministre le mercredi passé. Parce que mercredi surpassé, mercredi de l'autre semaine. Il a fait une communication verbale, ça a été discuté au conseil des ministres, je vous le confirme. D'accord. Le président de la République. Alors, Madiba, il est presque l'heure là. Alors, moi, ma dernière question. C'est pour vous dire maintenant, il y a beaucoup de choses à dire, mais c'est pour dire tous les Maliens établis en Guinée équatoriale. Je salue le président Boli, Sissé, Maïga Abata et tous les autres de Haut Conseil également qui se battent. Et c'est pour leur dire que le gouvernement a très pris ça au sérieux.
Je n'ai pas le droit de dévoiler ce qui s'est passé au Conseil des ministres, mais on m'a fait le compte rendu pour vous dire. Ils ont pris une décision de concerter tous les pays qui ont les ressortissants à Guinée équatoriale. Sénégal, Bala, Guinée, Bala, Côte d'Ivoire, Bala, Cameroun, Bala. Merci, Président. Ils sont maintenant, ils vont demander au gouvernement, au président de la République Guinée équatoriale, sur le plan humanitaire, parce qu'il ne peut pas obliger un pays indépendant d'avoir des gens sur leur sol sans respecter le droit de sol. Merci. Donc, merci, Président. Il est presque l'heure là. Merci. Une prochaine fois. Merci. À la prochaine. Je ne vais pas te rater le mercredi ou le dimanche prochain quand c'est là. Ah, tu vas pas le rater, hein? Tu vas pas le... D'accord. Je ne veux pas le rater. Ok. Merci Madiba, le président du CDM, Abdou Ikado Wati Dafara. Jona, Ikado Minye Aywa Angaramoy. Angaramogo Noye Sheikh Soufi Mohamed Ba Lagari. Ikado Akilembeka Mauludu Bilibili Balaben. Mauludu Kwamako Festival Maul. Abdou Ikado Wadjulu Kela Chama. Kataji Zigri Daloma. Abike Palais de la Culture la Adamene 19h. Minye Desamakolo Klitan. Ne Alasona, Ninguimbe Sina. Ikado Wulika jo ni jatemina o keledo e o temene ngofe ni ba feka kuna foni nyini ni mobile na e be woleli ke 90 88 88 11 Abdou Ikado mami mana kala ka fo shiro kileme ka dimi duila kriki kumbana Ikado asegera kana follow mi nana hiri keraka Abdou Ikado ibado ma chama bala ibasoro o mangene jabeti banaw ni o nyana be du kesababu ye ka dobo cheka aywa mayala dimi yara wala ma hakli ka chara ni bebe dobo cheka aywa fangana kriki be jeka fo la radio jeka fo gardien kriki babulo darasi bafla Abdou ni yata ibe tiafoni aywa Wati Dafara, Abdou Wati Dafara.